سورة النور آية مغني كنتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shahru rabiul akhir minye hijriya sankalo nani na bisunyo mugani kelenai miladi nasarauka jate ba fulani mugani saba sankalo tani kelena bisunye wa duru nai ambe dauda bugu masjid rajaq ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. laysa alaykum junahu an tadkhulu buyuta ghayra maskunati fiha mata'un lakum ila akhir al-aya. aya ubake kasama alay adabum min di mu'minuma du doni kibariyala darasu temene anye ayawu do tafsiri wayawu labande fulani nye aleko laysa alaykum junah ako junubu tawla an tadkhulu buyuta khayra maskunatin fiha mata'u lakum. Junubu tawla ka do so kono du kono dumunu ni mogo tu kono e fana kamina umbe duin kono junubutila o du sugu ikado kono har ni ma jenyini. wallahu ya'lamu ma tubuduna wa ma taktumun. abe min bange ala bado abe min dogo ala bado. هذه الآية الكريمة ni aya min fulenni aqassu min allati qablaha ale kere lendo kateme aya min temenanye وذلك أنها تقتضي جواز الدخول إلى بيوت التي ليس فيها أحد. parce que ni aya munyira ko adagara ika do du kono mote du min kono ija kana lahum mata'u fiha bi khairi ijni na yasro e kamina umbe du yin kono mogota kono adagara ika do kasore ma jenyine ke kal baiti al muaddi lid-da'if bunkashiru ko be comme ni somunu nulu labena duna undoe dumunu labna ka dabo ka dila duna unde kama ida ujina lahu fihi awwala marrati kafa ni e duna inana jendiri madoya o wasara ni e nana o duina ube nana o so nabi se ka do kuno har ni majjengore nyini ni dunan so de do dunan du de do jendira e masinya folo la ki do o wasara harika do ni to ni majjenyini. قال بعض العلماء دونك باو دوكو لا تدخلوا بيوت خير بيوتكم
akana do du kono aka dute mununye ko de fora aya la summa nusika ko okofe otusera wosusiniya unana nimkiri min fuleniye inana obo akono وقال تعالى لكم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوت غير مسكونة فيها متاع لكم على كل جنوب تاولا أكادو دو كونو دو منو هرني أكادوتي من مغتا كونو إفناك منهم با كونو أدغرا ودو سغو أكادو كونو كاسوريما جنيني وقال آخرون دونك بغورو فنكو هي بيوت تجار ko jagolikelaw ka du jagolikelaw ka so mana uka kuru anu ka estopu be yoromi ni beta yorodo kata mina nyini kal qannati munye qannati a cogo dola do ba wole butigu komi bitugu wa manajil al asfar ani tama dun ka so munun dilala ko tama dun temeto shira law ka jigu kono وبيوت مكة أني مكة كسو وخير ذلك أني نونو نانيغنو دو كوكولو دي كالا نيني آياي مغبي سكا دو نونو كونو كسوري ما جيني مغفي تما بون كسيري نكوما وفواكو واختار ذلك ابن جرير وحكاه أن جماعة كو بون جرير يودي سوغانتيا كو آياي لا نيني يدي ko marasauka minan kaso ani bitigun ani ewa tama don ka jigi yoro ani maka kaso ani uluna nyogonaw ko ibe shaka dowlu kono nima jenyini ko bunjerire yo ode sugantiya me wala awwalu ajharu wallahu alam bun kasir ko folo inde bangalendo ala de be sababado folo inye jumay so munun labena dunan kama dunan jigi yoro so munu nye dunon jigi yoro de ni donna nana jendiri ma koy ka doy wala har ni ma jengure ke wala ebe shaka do yoro la kasori ma jenyini mugo fe bun kasiri ko ode bangalendo iyado tafsir bun kasiri abe komi bun kasiri ka tafsiri ye bunjeri ka tafsiri de mughtasaru abe kom tafsir bun kasiri tafsir bunjeri ka mughtasaru de do donc abafo akakuma ude fo ka surunya ni mbangera bunka siriyere abo fo ko de fe mbangalenye donc nin kuma ngula ako bunjeri labay suganti akome folo yi ko de bangalendo ayayna وقال مالك أن زيد بن أسلم هي بيوت الشعر مالك فنا يا ما فلك أبو زيد بن أسلم ما ko ewa minye shi uye so munundila ka keshinye mana tantan korolaw kungo kono nawla o maliki ko la nyine rew ala kulli hali ni aya la nyine munye so ni ewa dutigi kere lentala dutigi kere lentala ka fo sigilemba kono e fana kamina umbo o du kono ni mako shera ka do du kono har ni ma jenyin la nyine ye ode aha قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون تمامي أمبورا دوكا لدبولا لا أدب من دين مؤمنوما alako ya qul lil mu'minina yaquddu min absarihim kataya laba hajan amrun min Allah ta'ala li ibadihi al mu'minin ni nyanya maru kanye kabo ala fi masamin koro talendo kake akajo mu'minu ye ala kanya maru kanye ninye akajo mu'minu ye an yaquddu min absarihim amma hurima alayhim ko ukun yau jigi ka bo fel lajali mamil lajali haramu yara uka fala yanzuru illa ma abaha lahum najru ilayhi ko mu'minu kani nyauta ku tugu ka fel laje femme fonni ala yere yo lajali la daga wuye o de ben ni adabu fana kono qul lil mu'minina
ala ko ciden ma muhammad fo mu'minu ye yaquddu min absarihim ku unyawji ku nyawji fi mu fi haramu yaruka ku nyawji kabo la jelima ka fellaje ala yamil la jelilla daga uye wa an yughmidu absarahum anil haram ku nyawtugo kabo haramuma فإن أنتفق أن وغال بصر على محرم من غير قصد فلينصرف بصره عنه الشريعة ni enya tara bi haramu minka ka sorima dabwa kama kalaje inya yelema ka bola wala ni haramu pengo fenye fen haram ni lajeli Allah jeli haramu abede bedo nin kono mu'mini ki nya tugu ka bola ki nya jigi ka bola akera filimu kunta unde akera wal musallam kulunde akera ube ewa uka filimu kunta sugu munu cheni muso ya munu laje filimu la abede be kono akera mugo kala wurade abede be kono hari al amradul hasan abena tawsiri labanna hari al amradul hasan ke yere fonnan kai bombo sima bo minna ni yere yado a ce kanyi cogo me fari kuro kan cogo me ni nya lajja be fitina inya yele makabo am abede be donin kono fi ngo fenya haramu de mu'mini inya tugo kabo haramu mai kana haramu lajje aw hari ni nya tarabbi haramuka inya yele makabo ka teleyala jankoni rejonu munu seso munu bambolo telefoni munu bambolo ni ebe hari ka ko sobenma ibobu min kalama be muso lankolon do bilinye koro abo ay fasi ateme teleyala inya ce ka boka teleyaka me kani tuku kala jede ni haramu dedo inya yele mateleyala kama rawahu muslim an Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu komi muslimu ya mafula chogomi kabo Jarir ibn Abdullah al-Bajali bolola kaje kabama qala salitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-najrat li-faja'ati ko alaye cide nyininka ni nya tunna kam faramu minye kasorima dabo akama ikanke ko chogobdi fa marani ani asrafa basari cide nyinya mariya kunkinya yelema ko ale cide nyininka cide ni enya tara bi haramu minka kasorima dabo akama ko lajebo ke chogoda ko nya yelema kabo alam وفي شيخه أن أبي سعيد قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والجلوس على الطرقات harisa donana harisa sahale ka abu shayidi bolo ko ciden ko shaybo ma dondola akombauma minye shiraba dawsigili aya dabila ka aka gere yero ke siraba daye abe sigi siraba dala ko au ka gere be ka ke baro yero e aya dabila qalu ya rasulullah tumami cide nyen nimfo sheba uye uko alaka cide la budda lana min majalisina netahaddasu fiha uko cide anka sigi yero min fulen ni fo an ka sigi ya de anka baroke uluka baro sheba fona ka barote haramu yede uka dina ko ninte komi ni sheba uye cide soso uya nyini ciden fede ni sigi yoro ni inde ya anka sigi yoro wore tambolo fo anka sigi ya de ka baro de ke kanka ji ewa dina ko fo ate ko mu ye ciden soso de me uya nyina fede anka baro yoro ni yande de baro yoro wore tambolo ni ninte ambanka baro ke yande de aqala ciden kuma abe ko ma ye jendu mafu ayambila pen akana sigi ako qaddul basar na tenya ni sigi yoro were tawbulo ni yande te na be sigi yande ko ni awa siraba dafa na adabu be wulu fawe mo ni ka gerebe siraba dala i janto ni adabu la de afole munye qaddul basari inya jigi siraba haramu munum be temaka wali muso munum be temaka sutura lewunte inya tugu kabo ulula kele inya jigi kabo haramu munum be temeni sirabadai inya jigi kabo ula kele fulanna wa kaful aja
ha awo ciden ko na tenya nyofo tawsir kono kuma kono na tenya yan sigili ko aye siraka hakke dama na tenya ni yoro de ka baro ko aye siraka hakke dama uko siraka hakke jumai uya nyininka siraka hakke jumai ako qaddul basar aya nyew jige kabo haramuma fulanna wakafule aja akaka tora mina kabo siraba teme bagawma mogo munun be temeni siraba ye aka tora mina kabuma ni min temena ana nya komi nyogonye ni min temena ana nam anembo ola ni min temena doro ano korofo ko boroto aka yire koloso made ani fana au be siraba dala abetoka ewa aka nyamon la ube ewa aka na masafara unayu dabu fi sirabaka mana finwo fenye siraba teme bago toro dide aya yere kolosa mafula sabanna waraddu salam siraba teme bagaw ni mogo min nyaw fo aya janto aka mogo ka foli sagi aya janto aka mogo ka foli sagi parce que ni be siraba dala mogo be dina adabu babulu na temeni ka dorabi fode aka mogo ka foli sagi mogo chaman fana sigilembe siraba dawna ni njogo tununen bula ni adabu tununen bula ulu te efo mais ni har etemena tufo ko hakili toala an ka foli bago ka foli sagi illa marahim rabbi ni nya jolena sabana nanina wal amru bil ma'ruf mogo munun be teme siraba dala amogo mun abbe siraba dala aka mogo nyamara ni nyuma na yeteme baga minye ani nyuma min kaka kake aka nyamara noye na ye siraba tebe sirate me baga minye ani nyuma min kaka ka nyamara na ye aya nyamara ni nyuma ni nena nye nani na durna wa nahayni anil munkar na be siraba dala aka mo bali ko jugula ni sirate me baga minye ko jugu ke aka balala ko jugu balili kide nyere yo umara halawfo katigeru kelente man ra minkum munkara falyuqayyiruhu bi yadihi fa in lam yastati fa bil lisani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa jalika jaful iman ni mo min bette mi siraba dala ye kokonenke ni aye kokone minke ni eye mo min ni be balili ke ni bole komi famawde ube famawde nyaamariya di ema ni mo ye nabe ko konenke ube ni mina sugu ba bolo ande nyaamariya aminala fama de nyamariya donc ibo o yelemani bolode siraba ba teme baga minni ko ne nya bolo eye mogoye ala ko e waciden ko munun ka ko ne yelemani boloy ibo ulula a yelemani boloy ni bolo te se kam min yelemay te fama ye fama man nyamariya dima o ko sugula me iye doni ke baga ko ni de aye kokone minke ibo do ninye kokone nye delela wala qur'ana ni sunna la afwaye ni nenya mi ba foni fo chogonyumande bil hikmati wal mawjati al hasana nin no yaye anin nasiha ani kodo ani wajuru chogonyuma ibaladi kabalala ni nenya ete doni ke bagay mana bolo yele mani ema ye ulula kategore la nem fune ta fana itodo ninye kokone minke amanyi me ninne ko karasa nimbila sisa na yinyinin ka derila la nete derla dola qur'ana ni hadisa la doni tenne bolo me mbado kuna ye minke amanyi akoy dusukun kono ube ni yere bado nin ko ne kokone de mba derila do del e wadina la men ninye ni fo afitina be bonya fitina de bala fitina be bonya atoye kana yele mani nenyi de ako idusukun kono parce que anyo fo qaida doda al amru bil ma'ruf ni nahy al munkar min fulani nye bun qaymu ko kokone ni bunte mo ko kokone ni ya yelema e yere yaado kokone nyelema ri birani kokone wore min kajugu min yelemana a haramu yaray ko kokone nyelema de atoye ikanu kokone nyelema parce que nabi nani fenwore
min ka juguna ale kana ale yelema to kokone be yelema de idan kana lemba kan ninyen nin kokone yelema nyuman be na kofe aba fale ka ke nyumai ube hari nin nyuman mana nofe kokone be bila donc o laybe kokone yelema nin de la istihadu be yoro me kokone ewa ninyen nin kokone yelema a nyogona kokone de bena don ke ba ko be istihadu nyini yande sisa yala min be boy ani min bena ube ulu de compare nyogona sa u cinyali baliya min ka cinyali kabo istihadu beno yoro de la akera jole sisa saba nani na ye jumai ni yere yado ninyen nin kokone yelema pembe na min ka juguna ye a haramu yare ko yelema o koy idusukun kono donc ikatemo o kate donc ciden ko sirabaka hake nununde o fi shehil bukhari anana bukhari ka wa sahalen kono man yakful li bayna al-lahyayhi wa bana ayatola mana wa yahfaju furujahum o yo fana hadisa de wa yahfaju furujahum awa muhammadu cide a fora a fo muminu ye konne ala kuku ka nyefela utanga iyado nye jigili yoro ako min abusarihim lili tabuidi fembe lajeli maharamoya odiato mini nana litabuidi ibinya jigi kabo ndo de la ibinya tugo kabo ndo de lajeli ma me nyache tugo kabo fembe lajeli ma ndo lajeri dagariye ne tuma manana nyefela tangalila minu mana yoro la de wa yahfaju furujahum nyefela koni be tanga chogo ya bedela wote daga chogo ya shila ikabara keno yoro la ate daga baraka kena yoro mi oratu mini mana yoro la de ibi nyefela tanga de bo nyefela tangali chogo ya damado bala afolo mimbe do aya kono jenaya inyefela tanga kabo jenayama walluwat ani che ka nyogona che nyini ka jano fe nyefela tanga kaboma ani muso asahaqu muso na nyogona muso aba haketo o fana be jian kono sisa wu wasado nyogona inyefela tanga kaboma muso fulaka da nyogonka ka yore forote nyogona ko ka da muso ba fo de masahaqu muso ki nyefela tanga kaboma o bena nyefe muso fana tabe na nyefe donc nyefela tangali be ninta nyefela tangali bata fana ikal lawrain koroshi amad daga mo min ki kal lebu lawrain nya kanaye amad daga mo min ki kal lawraye o kanaye zalika ajka lahum ninde seneyalendo umma ninde seneyalendo mu'minuma mu'minu chemo nu yu nyefela nu yu nyew jigi kabo haramuma ku nyew tugo kabo haramuma ku kanye fula utanga ode senelendo umma inna allaha khabiru bima yasnaun awa abe barake ala babe kalama akonona na kene mana be foi dowlenta ala la aba be do odi ato o fana tawsirito bunkasir burako kiden ko man yakful li bayna allahiyaihi wa bayna rijlaihi kiden ko ni mo minye awa garanti tanne ko mimbi tamam fulani nyogon ce ba koloshi ani mimbi ishen fulani nyogon ce ba koloshi katanga akufulu lahu aljannata ne kiden fana yar janna garanti taye ibe do arjanna mumbe hada made ntamam fulani nyogon ce inne hada made kiden ko ni mo minye lahiru tanne ko ibi ne koloshi ate kuma jugu fo ate nanini ke ate mogo danga mogo mi manka danga ate mogo korofo ate mogo nemimeya iyi nen koroshi nina ate mogo lebu iyi nen koroshi ka garanti ta ne ki nen koroshi nina ne ciden fana ye garanti di ma bedo arjanna ko awa min bi shem fula ni nyogonche ni o garanti ta ne cidenye min bi shem fula ni nyogonche ko koroshi ne cidenye garanti ta ye fana ko be do arjanna ko ni ye tawhidi tige ye islamay ka faroka mun be shem fula ni nyogonche nye fela ni mo mi nyokoroshi ka bo jeneyama alluwati ka bo oma
ka bo goro jigeniyama ka korosi fana ni take ka bo mogo min manka ye na ba ye ne ciidenye garanti taye ko be do arjanna kono ولما كان النجر دائية إلى فساد القلب تمامي lajeli ye weleli kela de ka weleli ke kata dusukun cinyali ma mana haramul lajeli abe hadamaden wele kati dusukun cinyali de ma haramun lajje be mogo dusukun cinyade kama qala ba'du salaf komi salafu doya fo chogomi an-najru sahamu summan ila al-qalbi ko haramul lajeli ko binye posone lamma de do kata dusukuma ko haramul lajeli ko binye kala posone lamma de do kata dusukuna walizalika amara Allah bihifjil furuz kama amara bihifjil absar ninde koso ala yen nyamaralike ko nyefela ukatanga koma yen nyamaralike ko minyo ukatanga chokomi ala ko yahfaju furujahum وهفج الفرج تارة يكون بمنه من الجنا ابن كثير كو نيفلا تانغالي واتي دولا ابيكي كي كان نيفلا بالي جنياما اكنا جنياكي كما قال تعالى كم الا يفوتشو من مسمن كورتالنو والذين هم لفروجهم حافظون نالكو سورة المؤمنون كونو منumbu كان نيفلا وتانغا وتارة يكون بحفظه من نجر إليه وقت دولا نيفلا كتنغالي بكي كنيفلا قلوشي مغو كان الله جلك كتاما كما جاء في الحديث كم نانا حديث سهلين كنو انفج أورتك إلا من جوجتك أو ما ملكت يمينك تيدن كو نيفلا تنغا فو إيكا اللورا أكو إيكا اللورا تنغا فو إيكا فرموسو وبي يريك bolo ye jo min mara adagara nunu fula de ki kala ye i kala wura tanga mogo kana ye fo i ka furumuso ubi ka jo marale wala nyefela tangali be nunu fula de ta qawluhu ta'ala zalika ajka lahum ni ala ko ninde shelanuma ay atiharu liqulubihim wa atgha lidinihim ni mu'minu yenninke mu'min yenninke ala fule kan ni jogo min fo ki nyamare anay wode seneyalendo kati dusukuma wode kanyi ikadinama wode seneyalendo katayere ukadusukuma wa atqali dinihim wode alanya siranya ukadina fanaye kama qila kum nu yafu man hafija basarahu awrasahu Allahu an-nura fi basiratihi wa yurwa fi qalbihi salafu ko ni mogo nya yinye tanga kabo haramuma ko ala be dusukunyele do chima ko dima min tunti bolo abe miru ya nyuman de do dusukun kono ka hikima do akono mo min ba nyew tanga kabo haramul la jelima ala be dusukun noro de abe ka dusukun noro de ka miru ya ni tafakkuru ani hikima ko de do dusukun kono inna allaha khabir bima yasnauna nimbe kome ni ala ko abe fengo fenke ala babedo nimbe kome aya wure ni ala ko ya lam qa'inatal ayun wa ma tukhfi sudur ala ko nyabe jamfali minke ni ala bado min dogo lembe dusukun kono bado nya jamfali e juma aw be sigilendo wali muso bake kateme e ba ke ka muso laje me ita do ita fe ini mogo munu sigilendo ka do ke ba ke ka muso laje iba laje ni yere ya do mogo be somila dro ibi yere ke yoro wore laje li bagay ni nyanya jamfande ala ko ale bodo koy ewa nin dogo lembi dusukun kono kata wali muso ma farambado ni ala be nya jamfali do min dogo lembe dusukun kono mbado وفي صحيح أن أبي هريرة رضي الله عنه أنا حديث سهل كنو كابو أبو هريرة بولو لك جي كابواما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب على ابن آدم حجه من الجنة أدرك ذلك لا محالة ko ciden ko hada madin kelen kele be ala ya bili kay be jene yake ko shikato layre la mahala iboke ma beke chogodi فجنال عينين نظر
hada mari nya fula be jene yake me nya fula ka jene ya munye kala jeli ke kata wali musomani damuye wajinal insan nutqu nembe jene yake nenka jene ya munye ka wali muso kuma nyogonyani damunye ne wajinal uzinaini al-istima'u tilo fula be jene yake tilo fula ka jene ya munye kandi wali muso ka kuma lameni damuya wajinali yadaini alibatis bolo fula be jene yake bolo fula ka jene ya munye ka wali muso mina ube ka bolo di nyogoma wajina irjilaini alqutta shen fula be jene yake shen fula ka jene ya munye katama kata wali muso ma wa nafsu tamanna wa tastahi nin fana be jene yake inni yere jene munye na be wali muso nata hari net kan ni soro ube ni aben wali muso kanu ka kasahawata nin fana jene ya oye wali farazu yusjigu jalika aw yukjibu awa nyefela nin nimbe ya take atora nyefela tade nyefela nyan nimbe chinya tigiya ka koinke sinya kele uba anu galon tigiya donc nous ka jenia min fuleni wulu taye junubu misheni e folo junubu misheni mais ni nyefela ta kera da kera junubu bay mais ni nyefela ta make nunun ta kera junubu de do mais junubu mishewu de do farda salli be ulu yafa salli ji talibe ulu yafa mais ni nyefela nyere ya bois sirawe de fesa nimbe ya take nyefela yu chinya tigiya nyefela ya taka kera junubu bay fonni tubura ka bola de وقد قال كثير من السلف سلف تشامنكو إنهم كانوا ينهون أن يهد رجل نجره إلى الأمراض ko sarafu caman tun be balili kɛ ko ale amuradu kamalen ɲuman bonbosima bo min na a cɛ kaɲa farikolo kaɲi o b'a fɔ o de ma ko ale amuradu ko sarafu caman ye balili kɛ ko hadamaden kani ɲa coro la k'o lajɛ o kamalen sugu kana to k'i ɲa coro a la ka lajɛ cogoya dɔ la وغير سدد كثير من أئمة الصوفية في ذلك أكو صوفي نيمان يردو يجليك ولا كسب يره وحرمه طائفة من أهل العلم دوني كبغى الجماعة دو يا حرام يا يره دوني كبغى الجماعة دو يا حرام يا علي أمر دول حسن في كان الله جلك كتاما لما فيه من الافتتان بس كفتنا من باقونه وغير سدد آخرون في ذلك كثيرا جدا bunkasiru ko doni ke baga wurin ye geleya ke nin ko in geleya kosobe yerede ali amuradul hasan ikire kolosama balu ko sarafu do yere tumbu ge kabu ka majlisila uteso sarafu do temena minni ali amuradul hasan ni ce kanyi cogoya do la bombo sima boyla ado bu ge ko bu ka majlisila yere bunkasiru bena wonya wudema na ku ya geleya kosobe o nya ameu ye doni ke ba do nyininka ni sugu munu nu ube ukacha saudi arabu lay kosobe uye karamo nyininka ni nu sugu sisawo ni anko ko ni komisarafu ko iku ge nu sirnu ka fitan iku ge ko bo ika majlisi la karanyolo la ube kala chogodi bo atigi ko ay munu nye geni info ako geni fana na kera ko karmo be ku ge ubu ka dina nyaro chogodi aku beto majlisi la de mabu fuye ukanana na chogo do de la na chogo mi ni abe mugo nyabu fe kakale uda unyana ube kafinu do chogo ya dola ukode dabila ani fana nu nana mugo munumbe majlisi la ni karamo yere mugo ku nya teme kabula ukanu laje mugo kanu daba kama ku laje ni yere ya do abi fitina doro allajeli haramu yare bolo ali amuradul hasan lajeli ma haramu ya kuma sahalena de meni mugo yado min fulen ni nya lajeli be ne fitina da haramu ya ka laje inya yele maka bwa ma komi be nya yele maka bo muso ma chokomi ala kallafiya
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. نينيا نيامرو كاني كاتا مؤمنو مسوماوما أنيني على يكيلي يكي muminu muso mawu cɛw ye muminu muso cɛw ala ye kɛlɛya kɛ aw ye k'aw dɛmɛ dɛ k'aw defa ni balimaw nin kiiri min filɛ nin ye ala ye kɛlɛya kɛ muminu ye komi bunkarisi yɛrɛ fɔ cogo min muminu musow cɛw ye aw musow kan ka kɛ cogo min k'o fɔ mɔgɔ min kan k'u ye u ka masiri la k'o fɔ mɔgɔ min man k'u ye k'u ka masiri la o dɔnna mais ni nin fɔra silamɛw yɛrɛ nin kiiri yɛrɛ mɔgɔ si t'a contrôle yan ko ko gɛlɛntigiw u bɛ ko gɛlɛya dɛ u bɛ ko gɛlɛya dɛ silamɛw yɛrɛ de bɛ nin sariya nin kiiri contrôle yɛrɛ fɔlɔ e b'a kɛ k'a dɛmɛ k'a ka muso de mara ye k'a dɛmɛ a ka muso ka kɛ a kelen ta ye mais kɛlɛbaga ni jogo tɛ ale la ni e tɛ ko bɛ mɔgɔw ka musow de tiɲɛ u bɛ mɔgɔw ka denmusow de tiɲɛ u bolo ko gɛlɛntigiw de don u bɛ kow de gɛlɛya mais n balimaw sani ka tɛmɛ ni a ye ko gɛlɛntigiya ye jumɛn ye fɔlɔ bunu sɛmunu ye o faranfasiya ye dɛ gɛlɛya ye jumɛn ye karisa ye kow nɔgɔya jumɛn don itidalu ye jumɛn ye tilenya ye jumɛn ye a ko tilenya de ko bɛnna ala ka sariya de ma ko n'a bɛnna ala ka sariya ma ala kote ciden de kote o ko de tɔgɔ ko al-itidal ko tilenya gɛlɛya ye jumɛn ye ko ni e y'a gɛlɛya ka tɛmɛ ala ka sariya kan ni e tɛmɛna ala ka sariya kan gɛlɛya ye o yɔrɔ de mɔgɔ min tɛmɛna sariya kan o de tɔgɔ ko gɛlɛya nɔgɔya ye jumɛn ye mɔgɔ min ala ye sariya min fɔ e fana ma se o ma i m'o kɛ tasahulu ye o de tasaddudu ye ni tɛmɛna sariya kan tasahulu ye de n'i ma se sariya ta ma itidalu ye n'i ye sariya ta kɛ minnu bɛ ala ka ɲamarikaw fɔ ka ciden ka ɲamarikaw fɔ bil qur'an wa sunna ala fahamu salafu salih nunu ye al-itidalu tigi de min tɛmɛna sa ka fɛn dɔ diina kɔnɔ min t'a la ka fɛn kɛ haramu ye ala ma kɛ min kɛ haramu sariya ko min ma mustahabu ale ko haram mutasaddidu ye nin de tasahulu fana ye mun ye ala ye nin wajibi e ka ciden ya wajibi ka e ta kɛ k'a kɛ mutasahulu tigi ye o fana de donc haja amru min Allah ta'ala lin nisa'il mu'minati ni nye nyamaru kanye ala kabo ala fe masa min korotalen do ka ke mu'minun musomaw ye wa khayratu minhu li ajwajihinna ibadihi almu'minina ani ni nye keleya ye ni ala yere keleyara
mu'minu muso furu cɛw ye minnu ye ala ka jɔ mu'minu ye a fɔra ka fara kari mu'minu ni e ko e ka muso tɛ sutura ta tɛ hijabu ta n kana e muso ɲamariya ko a kana hijabu ta e tɛ mu'minu ye kuma bɛ mu'minu de kan muso min fana ni hijabu ko fɔra dɔrɔn ani manka i ye hijabu sa depuis ni hijabu nato ini nin beta min jɔn bɛ nin dɔ ye mu'mini t'i ye Sheikh Salih Fawzan ko o tigi de ma in kunti la taqafullah ifali ma shita fannaru amamaki ni te sira la nye min kadi akeke jahannama tasuma binya وتمييز لهن عن صفات النساء الجاهلية وفي آل المشركات أني الله بجوجمي الله يجوجمي فمؤمن مسوية نيجا مؤمن مسو mankutu ni jahili muso ka mankutu bonyogona ani mushriki muso ka kewale ni jogo min fulani adamu min fulani ni ala ya mu'minu muso nyamra naye ala ye kele yake mu'minu muso chewuye akajo mu'minu kele ni nyamaru ka mu'minu muso ye kani jahili muso ka mankutu bonyogona fula ni nyamaru ka mu'minu muso ye kini mushriki muso ka ke chogo bonyogona fa qawlu ta'ala ni alakum masamin kurtalenu wa qulu lil mu'minati yaqduduna min absarihinna afu mu'minu musomawiye ku nyew jegi kabo haramu lajelima ku nyew tuku kabo haramu lajelima ay amma harama Allah alayhinna min najri ila khairi ajwajihinna afu mu'minu musowiye ku nyew lajeli jigi kabo fel lajelima alaye min lajeli haramu yaraw kam min nyew cew tanawye muntu cewuye ikanu laje ولهذا نند كوسو ذهب كثير من العلماء دون كبغا تشامن تارا الى انه لا يجوز للمرأة نظر الى ارزال الاذانب بالسهوة ولا بغير السهوة اصلا نند كوسو دون كبغا دو تارافي كو اتدغا موسو إيكا ولي laje iya lajeni damu yeo ima lajeni damu ye ate daga ka walli ce lajede cogosi asila don ka bawo doyo ka della kene ate daga muso ika walli ce laje iya lajeni damu lajele ima lajeni damu lajele ate daga ka lajele do pew wajahaba akharuna min alulama ila jawaji najrihin ila alazanibi bighairi shahawati kuma fulana doni ke bawo woro tarafe ko ata adagara muso ika walice laje menima laje ni damwe wore sahalendo wode la jumay kama sabata fi sahihi kumi asabatira bukhari muslim la chogomi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam jala yanzuru ila habasati wa hum yal'abuna bihirabihim yawm al-eid في المسجد وعائشة أم المؤمنين تنظر إليهم من ورائه وهو يسترها منهم حتى ملت ورجعت من قد دغرا ولي مسوكا ولي تشلا جنيما لجني دامو قد لنيني ko cide ko nana selu bugari kuna ni muslimu ko habasan kaw ko sallido ku tumbe tilonge kemmisiri kono nuka bamuruye ko ciden jora abu laje ko ambawu seta jora ciden kofe ciden be ambawu seta nu ce nunu ni nyogonce cewu nyate amba setula ciden ba ewa amba setu ni cewu ni nyogonce me amba setu ba ke fu laje ni ciden kofe lay ko fo amba setu yere segera laje li lare asagira kata kasoko ko la natu nyasoro ko a haramura asilan ikana lajiri ke kata wali cema ciden tunta amba setu sabati na be habasan ka laje ko ola niye wali ce laje abe wajuli la ibake ka laje pour wajulu to me ema laje ni damuye
uba be kutuba e ka iba ke kallaje me ma lajeni damu e basi tola me wali muso ka wali cel lajeni damu lajeli o de haramu ye wa qawluhu wa yahfazina furujahunna afuye fana kuku kanye filawtanga qila anil fawahish doko kabo ko juguma ko ce juguma wa qila amma la yahillu lahunna wa qila anil jina doko mu'minu muso ku nyefelaw tanga kabo fenna mimma daga wuye doko jeneya aba beta finwo femma daga ye akera jeneya akera nyen min fo asahaku akera oye odesa ikinye fela tanga akera sawa nimbe muso chaman bolo sisa illa marahima rabbi fo ala hinana mu'minu muso munu mani salama muso nyuma munu ni awa cheya mana dilalembe munu bolo yerebe tilenke kenu yere kula wajibo o bede bo kono inye fela tanga kaboma ala de ya haramu ya ka inye fela tanga kaboma fengo fe madaka ye inye fela tanga kaboma akera asahaku muso fula fana ka forte nyogoma faka da musoro abila don ke ba ko te konte geniala de metajiri bala ni muso munu soro lala qadi uni silama nyamo kanka unyangani nyangili min kaka geniate na be konte komi geniani haddu bala de men nyangili bala muso ku nya fela tanga kabo oma aha tumami akfora unyon mun har lajeli haramu yaraw kana nyon kana laje ka walice lajeni damu ye ube ka walice ka laura laje ube enyogona muso yere ka laura laje nunu ya haramu ye ube filimu kuntani cheni muso ya munumbe feun kono sisa minan kurawun kono sisa ko ke kala jeli fenye lauraw de do ne ba ke ko laje haramu do tumama ofora nyaw ka kuroshi nyefelaw ka kuroshi aha muso i masiri man ka bange mogo mununye ubena fuye i kam masiri kan ka bange mogo munu ubena fuye wala yubdina jinatahunna illa ma jahara minha afolo muso kanu kam masiru bange foni masiri min bangera ni wulu sheko tola ni yoro kuma babe ni yoro de la sosoli bafule ni yoro de la doni ke bawo ni nyogonche munun ko yala dagara muso nyeda ka sutura wajibi do ube wajibite uka nyogon sama yoro do ni aya me anto yoro la parce que do ko illa ma jahara mina ko ma bina tawsiru la chogo do ko nyeda me o te kuma sababa maye illa ma jahara minha fumma sirmi bangira ni esagotala ni ba fe kan nin tawsiri fana nyumando ani kuma munun forala ta mahmud lamini sinkete ka kitabuta adwaul bayan abe kuma nin kai kosobe ka sabati muso kanye da suturali ya wajibi de ni ayat shiga ka wadare lai abe kuma ni aya ka don ka ya kuma mun fola arabu kaun yerela lugha yerela ayin tawsiri chogo munya be minta te minta pasiga le fana ye lugha wiude doni ka baka badero aye kuma kenne aya la kosobe akoni la nyene te nyeda ida ni nyede ni muso ya yere sutura i yere sutura len ko fe hari fini min keri ka sutura yere o fini min beye o kuloru min beye kene ma esa ko tola tuguni i sutura na ni fini minye o fini nyere min beye mugo bolo i se ko tola illa ma jara min ninde ay illa an yujhiranna shay'an min jinati li azanibi fonnu ye min bange fenni min bange wali ciuye illa ma la yumkin iqfa'uhu may bunkasiri min te seka dogo sa yi kam masiri dogo wali ciula min bangira wali ciuye femmi masiri min yoro do bangira wali ciuye kasoro esse ko shitola ite seko dogo de tuguni qaribu mas'ud ka iridai wa shiyab bu masudu ko komi iye biri fini ba min beleki yere la ubi ka fini min bi yere la fini min kera sutura na bi la fini yere yani ala ma kana yata'atahu nisa'u li arabi min al miqna'ati allati tujallil siyabaha ako misali la komi arabu kala da tunye minye miqna'ati wo ye biri fini ba de no ban kun kunna biri berebere ba do de no
no yuka hijabu do ubo ode dauka hijabu ka meleke hijabu inka bo o min be yekene masani she ko tola ko ilama jahara min wede wala yabdu min wama yabdu min asafil shiyabi fala harja alayha fihi akubi ni ayi sutura chogo ika fini dugumalama fini min be duguma na be fufu ika fini min be bo hijabe nkoro na abeye kasoro she kotala min be boni fo dugumalai she kotola kuluna nyugono ko junubutila unununa li anna haja la yumkunha iqfa'uhu parce que te shika nunun dogo ko te shika wulu dogo wanaziruhu fi ja'in nisa'i ko anyogona be muso fana kan masiru la ma yajharu min ijariha wa ma la yumkun iqfa'uha ko ika finimi ewa ni ya dogo chogo ni ewa ika finimi ma yajharu min ijariha ika tafemi yoro min be bange wa ma la yumkun iqfa'uhu ani ika finimi ni kama ewa hijabu min ni etesha ko dogo pyo ko illa ma jara min ode wa uriya an ibn abbas wala yubdina jinatahunna ila ma jahara minha qala wajhuha wa kafaiha wal qatam imay ko ya mafla kabo ibn abbas bolo ko illa ma jara min ko nyedaw ana tege farafula wal qatam ana ka bolona lengo me niya lajje ko nin kuma masabati ibn abbas ka nin tawsir min fulani nye don ko ko nin kuma ko amasabati buna baska wa uriya nahu an adadi min al ulama bun kasir ko yen ni nyogona fo ka bodoni ka ba jata bolo wa haja yahtamilu an yakuna tawsira li jinata allati nuhina an ibdaiha ko abeshe kake nimbeke tawsiri masiri mi ni musu nu ubalila ku kana bangai كما قال عبد الله بن مسعود بن كشير كو ابشكاكه ايم بشكاكه منكم مسير من بانغرا ني موسو شيكوتو دوغوليلا اكو ايم بشكاكه او يا بشكوتا كوم عبد الله بن مسعود يا فتومي ولا يبدين جينتهن جينة القرط ودملج والقلقال والقلادة كدو فنكون جينا من فلن جينا من ببانغ موسو ولا كاچايا ko misali la ko ewa alqurtu yemunye sanu misemani fitini minu muso tumbado ubaro tilola ubafu da alqurtu wadumuluju wa ya belebele bay sanu belebele ba minu babu tilola wal qalqalu wayede sen mbolona nege ube minke usem kalala sen mbolona nege mimke sen kalala wal khiladatu ko ani cenu munumbe kanna wa fi riwayati anhu qala zinatu jinatani ko anana na chogo do Abdullah ibn Mas'ud bolo kum masiru fulade fa jinatu la yaraha illa jawj kum musoka masiri dobe mo shito yenna chete alqatam wa shiwaru wa jinatu yaraha li ajanib ko ewa ibn Mas'ud ko musoka masiri chogo fulade masiri dobe mo shito ye musora na chete woye munya bolona ndegen ana barasoli musoka bolona ndegen na ka barasoli a che doronde kanka nonunye a che doronde be nonunye wajinatu yaraha li adhanibu kum masiru dobe wali chawgo oye wa hiya jahiru min ashiyab oye fini kenemala fini mimbala wa qala malikan zuhri illa ma jahara minha alqatam والقلقال ويهتمل أن ابن عباس ومن تاباه أرادوا توسير ما جهر منها بالوجه والكفين وهذا هو المسور عند الجمهور بن كثير كبسك كيفنا كو بن كثير أني دوني كبغ جمادو كو أتارا توسير أني دوني كمنون تغرب ابن عباس كو كتوسير بسك كو نيداو أني تغفلا فنا كو مبانغالين الجمهور بلو تشوكمي ni aya tawsiri me anya fo chogomi anko minye muso kanyeda ka sutura wajibi do bo munun ko wajibite ubu kadde lake hadisan wure bunkasiri yodo me mota saru modo ko amba aishatu ko dondola
ko Asma bint Abi Bakari ko adonna ciden ka ko fini fege wundo bala adonna ciden ka ko ciden ko Asma ikado ni muso ni balu yara isera haiduma ibalu yara ati daga ika yuro shikaye illa haja wa haja fasara ila waji wa kafai ila waji wa kafai ko ciden ko wa Asma'u ni muso sera balu yari ma ye haidu ye ati daga yuro shikaye foya aniya ko inye daun ani take farau me ibn Baz akonni hadisa yedda ye fuye ni lahala dure ya lufo anyo fo cogo min to so lero la bumbaji yenni hadisa cinya ni bi khamsati awjuhi ni lahala dure akonni hadisa sahadende bunu semenu fana ko hadisa illa nyini be se ka ke hari na sahara sani hijabu ka jigi ku ka nyeda datu ko hadisa be se ka ke hari na sahara a be se ka ka kera de sani hijabu ka jigi sani nyeda ka tugu parce que a nyeda boli tun dagara anana sariya nana ka tuse de ko nyeda ka tugu amba se tun hadisa yofo hadisa jammi nana hadisi li ifiki ako safwana tumba le do sani hijabu aya ka ji ko nyeda ka datu ka tumba le do ori ato tumami aya ale do tumami aye isirija uke ale yome ko ale wulila fa qamartu wajhi ni nyeda datu donc nyeda bolen tun daga ramana na tushe ko ambashatu bumbaji ko ambashatu ko be koriya kata ya jumanna wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab nabe muso nyinin kam makona fendola ayu nyinin ka hijabu ko fe wala mbalimo illa ma jara min hanyu manye munna tawsiri sahalenye minye ni muso ya sutura ayere sutura lem ko fe sutura fini minyere bala ni obeye ashe kotola illa ma jara min ninde me nyeda tede niye ewa bunu seminu ka ewa irisalatu fil hijab niyata afana benni ayat tawsiriye kyanye ko arabu kanyerela illa ma jara min ateseka tawsir nyedala ako arabu kanyere to ke chogola teseka kenyedai tawsirila donc illa ma jara min ya fini min teseka sutura tuguni me nyeda koni muso ko o sutura wajibi de komi bi deriso abe komi wakati sera sini annani aya anni Allah yansi sama anna le faramfansi akosobe donc bino semino ko nyeda ada tuguli wajibi muso ka bolo fara fana da tugu wali cew kana ya wajibi de ki sem fara da tugu wali cew kana ya wajibi do akome akatta wasarahu kono tawsiri kono yenni sura min tawsiri akon no ya beke muso yoro juma akatege faraw bo akasem faraw bo wali nyana ni muso be du kono komi du do ala yu la jarabi chogomi ni ekera chogo ini ka muso bi ka du kono ba sori ka balima do farden bi kai ina be fala ube abe bakele fakele e kay muso ka jumra mi to oye bon na anko ni muso ba ka minan minko ko toye aka gando abolo la kaminanko oye geleyay nan ko toye asen fara kana ke ye kenema ako oye geleyay donc ko sugu du munumbo o chogola abe nyogon kay wali muso wali chewbe muso ka jumara mite munu nye muso fana be tobilike unyana aba kaminanko unyana nan ko muso ka akatege faraw datugu ya kasen faraw datugu ya akon nimbeke geleyay muso ka wala no ya be kuye o yoro la ka boro faraw bo akasen faraw bo ma ka nyeda datugu akanyeda datugu inshallah on be greso jo subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk